Maître Antoine Solange Dambélé, avocat au barreau de renouveau. Mama Kini Gino de Blayoana. Magistrat Gino. Outrage au magistrat. Okadi. Attention. Maître Konare, andon amba fo ningerenga ani maître Koto Traoré. Andon nunu me jamana deun deme. U be ɲɛfɔli kɛ am se ka faranfasiya. A fɔra tan ni bɛɛ i ka hakɛ dɔn. Ani sariya dɔn. Andon an bɛ lafiya. Yusu k'i yɛrɛ fo fɛn min ye don kibaru sɛbɛnw ye a bɔ mɛ ka caya ni alamisa sera e ni ne an b'an wasa don olu la o kumana fɛn min y'an fana ka baara ye k'a ta k'a mɔnɔ bɔ arajo 100 caman de bɛ Mali kɔnɔ minnu tulukala sirilen don an da la i ka dɔn b'an ka kuma ta ni k'a yari fa bɛɛ lajɛlen fɛ an bɛna se k'an da don a bɛɛ lajɛlen la sabu ka d'a kan u ka ca kosɛbɛ i ka dɔn lamisa kɔni i ka dɔn ale bɛ se a ko la kosɛbɛ nka an na bakuruba foli kɛ arajoso fɛn fɛn bɛ Mali kɔnɔ minnu min an ka kuma ta k'a cari an ka foli b'u bɛɛ lajɛlen ye n'an y'olu fo min ye maliden minnu sigi bɛ i ka dɔn jamana wɛrɛw la i ka dɔn farafina gun ka ya ka se Asie gun ma ka se Europe ma ka se Amérique Océanie maliden bɛ yɔrɔ yɔrɔ n'u bi an sɔrɔ i ka dɔn internet fɛ an b'u bɛɛ lajɛlen fo k'a bɛ so ɲɛnafin bɔ u la kosɛbɛ o tɛmɛnen kɔfɛ min fana ye an baarakɛ ɲɔgɔn ye maa minnu bolo bɛ nɛgɛ la baara in tɛ taa olu kɔ sabu jɛ ka baara don Ousmane Togo ka bɔ Koporopɛ i ka dɔn Sira Kamara ka bɔ Jɛgɛninatɛ de sira yɔrɔ jumɛn don Jɛgɛnina de wa ayiwa basi tɛ Buguni Jɛgɛnina Sira Kamara ale bolo bɛ nɛgɛw la ayiwa ka taa se Buakari Jarama Bada i ka dɔn Kulokanikaw ka cɛba an b'a fo ni k'a waleɲuman dɔn ɲɛmaayaso ka bonya kɔnɔna la Marikatɛ Dawu Zakariya Fɔnba nin y'an sigilen gafe la ayiwa fɔcogo la don kibaru sɛbɛnw a bɛ sɛbɛn nanzarakan la faransɛkan la anw b'a yɛlɛma bamanankan la Yusu Tarawele Yusu Karabati Murankɛ Yusu i ni sɔgɔma. Mantɔrɔsi tɛ Murange Antoine bisimila denbaya dun baasi t'u la ne balimamuso dun tɔɔrɔ t'a la Simoni Kɔnɛ bisimila k'a fɔ ka waleɲuman dɔn k'a danbɛlɛ Antoine ka bɛɛ lajɛlen fo min ye aw ka dɔn marketing na Mandaw bɛ ani Matambura fo ka taa se Adamu Goro i tɛ daw in bɔ Madu ka teza wa daw in kɔrɔla o n'a kɔrɔla a bɛ falen k'a kɛ Danbɛlɛ a banna o ye nouveauté Madu Danbɛlɛ Madu Danbɛlɛ maa wɛrɛ bɛ yen o Danbɛlɛ Marikatɛ maa wɛrɛ kɔni bɛ yen allo o fana o Danbɛlɛ awɔ n de sani bisimila Anan min ye ka Adamu fo marketing la ma Antoine ne na kun fɔlɔ de ye Mahan Amina n'i ye kun fɔlɔ diya Yusu min kun fɔlɔ ta kun fɔlɔ in tɛ dɔwɛrɛ ye o ye Soir de Bamako ye Soir de Bamako min ye i ka dɔn diɲɛ bina kun kan Mali k'a lapasara kosɛbɛ Chinois jamana k'a ye Mali lapasa n'i y'a lajɛ diɲɛ tɔnba n'a bɛ ONU kofɔ u ka lakanabolo dɔ bɛ an ko ma ko Conseil de sécurité des Nations Unies ayiwa olu kun kɛn bɛ ka lajɛ kɛ tarata aw ko tɔburu kalo i ka dɔn a tile 18 min ye Chinois jamana ye k'u y'an sɛbɛkɔrɔ lapasa ka Mali lapasa i ka dɔn diɲɛma ɲɛna min kɔni b'a to an ka jamana bɛ se ka kolosuma cogo min na a ko n'i y'a lajɛ fɛn min Chinois olu ka lasigiden min n'a bɛ diɲɛ tɔnbala ye u k'a ma ko Dey Binga ale ye wele da kɛ diɲɛma ɲɛna k'a jira k'a fɔ ko fɛn min Mali ye Mali ni dɛmɛ ka kan ka tila k'a ɲini diɲɛ tɔnba jamanaw bɛɛ lajɛlen fɛ u ka Mali senkɔrɔma don ka Mali dɛmɛ nin waati gɛlɛn in na ka se ka bamajiya kɛlɛ ani fɛn min ye démocratie fanga ye k'o sinsin an ka jamana kɔnɔna na n'i y'a ta k'a lajɛ fɛn min ye furancɛla fanga ye Chinois ka i ka dɔn lasigiden min n'a bɛ diɲɛ tɔnba la n y'a to a fɔ Dey Binga ale kɔni y'a jira k'a fɔ fɛn min kɔni ye Mali ye k'a ni dɛmɛ ka kan o tumana ko jamana bɛɛ lajɛlen kan k'i fara ɲɔgɔn kan diɲɛ tɔnba ma olu b'o la fɛn min ye farafina tilebiyafa jɛkulu minnu fana bɛ yan ko an kan ka jɛ k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ko ka Mali senkɔrɔma don sabu ka d'a kan ko Mali maa ɲɛmaaw kɛn bɛ ka sira min minɛ o ye sira ɲuman ye o ye jigiya sira ye wa k'o sira in k'o kan ka dɛmɛ i ka dɔn Mali bolo kan ka minɛ fo ka taa se i ka dɔn wotow bɛɛ lajɛlen ma
ako ni y'a lajɛ sino ka ciden min ŋa fɔ sino ka lasigiden min filɛ nin diɲɛ tɔnba la ale kɔni y'a jira k'a fɔ ko bibi na fɛn bɛɛ lajɛlen kan ka kɛ furanjɛla fanga mɔɔw olu ye sira minɛ Mali kɔnɔ ayiwa ko an kan ka dɛmɛ i k'a dɔn ka dɛmɛ fo k'a se a da la n'i ye Mali maa ɲɛmaw ta k'a lajɛ ayiwa sino ka lasigiden ka kuma na a y'a jira k'a fɔ baara minnu bolodara baara minnu minnu bɛ ka taa ɲɛ ko ɲɛtaa baaraw don wa ko Mali ye sira min minɛ ko sira ɲuman don k'a kan ka dɛmɛ o sira in kan sabu ka d'a kan ko Mali maa ɲɛmaw i k'a dɔn k'u bɛ ka baara min kɛ k'o ye ɲɛtaa baara ye a ko n'i ye Chinois jamana ta k'a lajɛ ko Chinois jamana d'an b'a la k'a fɔ baaraw bɛ hakɛ minnu na o ko a na taa ɲɛ ka boli ka taa ɲɛ min kɔni b'a to i k'a dɔn Mali bɛ se ka kolosuma ka bamajiya kɛlɛ ani ka na ni basigi ye Mali la a y'a jira fana k'a fɔ k'a bɛ wele dake diɲɛ tɔnba ye ka wele dake diɲɛ jamanaw bɛɛ lajɛlen ye u ka fɛn bɛɛ lajɛlen kɔni kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya na ka Mali senkɔrɔma don do k'a dɛmɛ min kɔni b'a to an bɛ se ka bɔ furanjɛla fanga kɔnɔna la cogo min na komi Chinois ta fa ye Chinois jamana kɔnɔ k'ale labɛnnen don su fara tile ka fɛn fɛn ye dɛmɛ ye ka fara Mali yɛrɛ kan min b'a to Mali an bɛ se ka bɔ dingɛ kɔnɔna na cogo min na ko Chinois jamana kɔni b'o baara de kɛ su fara tile kan wa a tɛna da o ma a na Mali lapasa diɲɛ bɛna kun kan a na Mali lapasa i ka dɔn diɲɛ tɔnba ɲɛ na Mali ka ɲɛtaa kuma bɛ fɔ yɔrɔ o yɔrɔ ko Chinois jamana k'a bɛ Mali lapasa min b'a to Youssou an bɛ gɛlɛya min na an bɛ bɔ a la nin kun ye sɛbɛn ye an y'a salo ka bɔ Soir de Bamako la Soir de Bamako an dɔn n'ale bila ne bɛ sɛbɛn ta indépendant awɔ min ye anw ka jamana ye faama k'u farapu kɛ dɛ u ye dasili kɛ dasili min kɛra o kɛra Tesida ale bɛ Gawo région fɛ min ye banbanci maa 50 bɔɲɔgɔn olu fara min ye mobili 5 marifaw ni awa min ye marifakisɛ tun bɛ minnu kɔnɔ ani awa k'a dɔn min ye bɔnjugu ninnu an dɔn o mobili 5 ɲɔgɔn na min ye an ka baw wulila sanfɛ avion na awa k'a dɔn avion taara ka ti a ye bɔmu suru olu ka ni ko olu o mobili 5 ni ko olu bɛɛ lajɛlen tiɲɛ n'o tɛmɛna ka bɔ yen moto 50 moto 30 bajango kɛ nka dɔn o fana o y'o tiɲɛ nin ma sɔrɔ dɔwɛrɛ fɛ min ye aw ka dɔ tiɲɛ yɛrɛ la yɔrɔ min bɛ yen n'o ye Tesite ale yɔrɔ kofɔlen na aw ka dɔ EIGS o ti dɔwɛrɛ o ye jɛkulu ye banbanci jɛkulu minnu bɛ sanga ani waati n'u ka baara tɛ dɔwɛrɛ bingale ni tiɲɛni kɔ an dɔn o de kɔnɔna na sa Gawo ale fanfɛla na yɔrɔ min bɛ ko Tesite anw ka a waati dɔ kɛra ninnu kun kɛ bɛ ka diɲɛ yɛrɛ tigɛ aw ka dɔ Tesitekaw a kɛra ten n'a lamini bɛɛ lajɛlen la n'a jara a bɛ se 2 Anwan maa bɛ kula bila waati min na an ka wolomasiri tabaw y'an bila min ye jaja wa kɛlɛ ye fɛɛrɛ ye wolomasiri tabaya ye fɛɛrɛ ye an dɔn u y'u to o de la ninnu kɔnɔ k'a fɔ k'olu kɔni ye sebaya sɔrɔ l'armée Mali kalo tile 13 tɛmɛnen min ye an ka wolomasiri taba ye olu de wulila avion la min ye aw ka dɔn avion min n'a bɛ kɛlɛkɛ avion ni ka taa dangari ninnu na o dangari dɔw la sa an dɔn o kɛra sababu ye min ye aw ka dɔn maa caman bɛ u y'olu fa n'o tɛmɛna ka bɔ yen yɔrɔ dɔ bɛ yen ko Afgo aw ka dɔn n'o bɛ Harim ani aw ka dɔn yɔrɔ caman na an ka wolomasiri tabaw aw taara ka taa jigi min ye banbanci ka caman daji o de kɔnɔna na aw ka dɔn a bɛ waati jan bɔ min ye Tesida ale kun gɛn bɛ yɔrɔ ye yɔrɔ min n'a ka gɛlɛn o tuma bɛɛ i kun b'a mɛn k'a fɔ ko GSM Yada Agalika maaw olu ni aw ka dɔn jɛkulu min bɛ yen n'o ye aw ka dɔn EIGS an dɔn olu de tun bɛ kari ɲɔgɔn na kosa in na aw ka dɔn min ye maa dɔ wulila n'o ye Gacha ani MSA olu kɔni wulila a n'an ka wolomasiri tabaw ni ka taa fasaba ni jɛkulu 2 bɛɛ lajɛlen la Yada Agalika maaw ali EIGS maaw an dɔn o kɛra sababu ye ka dɔn maa caman bɛ yen olu kɔni dajira min ye sigida maaw a dɔw bɛ olu ye dugu bila ala ni aw ka dɔn o sirankojugu kɛlɛ ɲɛ wa min ye dɔw kɔni y'u ka lafiya yira ka sababu kɛ mun ye da min karila ninnu na ko na kɛ sababu ye ka dɔn olu na ɲɔgɔn ka fori dɔɔni ala k'an kunnaja Abdoulaye Jara ni ale ka fasire an y'a bɔ indépendant kɔnɔ français la je propose n bɛ fɛ ka ŋaniya dɔ ta je dispose lundi natɔ lundi min bɛ ka na ntɛnɛn min bɛ ka na i ka dɔn an b'a fɛ k'i yamaruya i ka taa reportage la Tesi i ka dɔn i ka cameraman bɛ kɛ Bako ye
ino bi da jwanga kata Isu Kulubali Bago wa ayi Bago Keita ho bon sans problème il va faut Sadio Camara yana ko ne b'a fɛ ka taa reportage la Tessin ne ni Bago ndene awɔ manyana mais ni kungo ye ne sɔrɔ u bɛ se k'e bila ka taa nka i tɛ taa bara ni nka ne ka juru t'i la ni m'a sara ni nana o don ni mana saba Youssou reportage la ta ye tiɲɛ ka condition don a la o tɛ ko ye dɛ e bɛ taa reportage la waati ta de ne wa bon en cas de quelqu'un ni ne ma se ka taa ni ala ka ko don kana condition don a la sa ntɛnɛn an bɛ ni Bago bila ka taa Tessin i ye kunnafoni minnu sɔrɔ i bɛ t'olu salo kana n'a ye taa ɲɛfɔ Bayini na fɔlɔ n'o sɔnna o kumana e ma taa fɔlɔ Youssou ne bɛ sɛbɛn da sɛbɛn min y'an kama ko l'indicateur est du renouveau l'indicateur an bɛ taa sɛnɛ binna a kun kan samiyɛ n y'a dɔn k'a fɔ o fori bɛ ka ban hali n'a sɔrɔ sanji kelen kelen kɔni bɛ ka na yɔrɔw la i k'a dɔn an d'a b'a la k'a fɔ samiyɛ kɔni a forila ka ban o kumana ko ɲinɛnsa min ye ko jigisigiba don sabu jatew ni jateminɛw kɔni y'a jira k'a fɔ min kɔni ye sɛnɛfɛnw ye u ɲɛ bɛɛ hali ni fa bɛɛ lajɛlen tɛ kelen ye n'i y'a mɛn faransi la ko dans l'ensemble o b'a jira k'a fɔ fanba kɔni o ɲɛna kosɛbɛ Tayiru Male ale ye wulikajɔ kɛ ka sɛbɛnni kɛ ka ɲɛɲini kɛ fɛn min ye ɲinɛ samiyɛ ye ayiwa kɔni a forila ka ban fɛn min ye sɛnɛkɛyɔrɔ kɔni ye ko jate minnu mɛnɛ n'a ye o jatew kɔni sɛnɛkɛlaw nisɔn ka di sabu ka d'a kan u ɲɛ bɛ min na foro kɔnɔ o b'a jira k'a fɔ i k'a dɔn ayiwa fɛn min ye sumatigɛ waatiw ye k'a bɛna kɛ nimisi wasa belebeleba ye n'i y'a lajɛ yɔrɔ minnu bɛ yen ni sɛnɛ fanga ka bon ye kosɛbɛ i b'a ye k'a fɔ yɔrɔ caman kɔni na jatew y'a jira k'a fɔ ko samiyɛ a kunjɛ cogo ka ɲɛ kosɛbɛ hali n'o y'a sɔrɔ k'a fɔ samiyɛ daminɛ bisi basanninw donna na yɔrɔ dɔw fana na sa fanga bonyana yɔrɔ dɔw fana na o bɛ kɛ sababu ye ka cɛnni don yɔrɔ dɔw la nka ni nin bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan sɛnɛkɛlaw kɔni nisɔn ka di sabu u ɲɛ bɛ min na i k'a dɔn ayiwa k'o bɛ maa jigi fa an ka taa Kayi dɛ n'an sera Kayi kunnafoni dɔw sɔrɔla yen Tayiru Male ka fɔ la k'a jira k'a fɔ ko o yɔrɔ ninnu kɔni na sɛnɛfɛnw jango an ko minnu ma ko seriyalu n'o bɛ dunfɛnw kɔni ko fɔ i b'a ye k'a fɔ o ka fisa kosɛbɛ k'a daminɛ maaɲɔ na n'o ye kaba ye ka taa se saɲɔ ani i k'a dɔn keningew ma olu bɛɛ lajɛlen kɔni k'a taabolo k'a ka ɲɛ kosɛbɛ fɛn min kɔni ye Kayi mara ye a jirala k'a fɔ ko fɛn min ye sɛnɛkɛlaw ɲininkalen olu kɔni y'a jira k'a fɔ ko ɲinɛndan in k'a bɛ sɔn ka kɛ tabarikala ye n'an nana jamana woroduguya b'a fɛ kɛrɛnkɛrɛnnena Sikaso mara la Sikasokaw fɛ yen i k'a dɔn a ye wulikajɔ fana kɛ sɛnɛkɛla caman kɔni y'a jira k'a fɔ de ko samiyɛ taabolo i k'a dɔn k'a ɲɛna kosɛbɛ wa k'a kunforicogo ka ɲi hali n'o y'a sɔrɔ a daminɛ bisi basanni dɔw donna na n y'a fɔ kuma daminɛ na cogo min na ko nka ko fɛn min kɔni ye samiyɛ kunfori in ye ayiwa k'a bɛ sɔn ka kɛ jigisigi belebeleba ye a ko fɛn min ye kɔrɔko kɔni ye hali n'o y'a sɔrɔ ɲɛnasisi dɔɔnin bɛ yen nka dunfɛnw kɔni n'olu bɛ sɛnɛ i b'a ye k'a fɔ k'olu bɛɛ lajɛlen kɔni k'olu sɛbɛkɔrɔ ɲɛna kosɛbɛ kaba b'o la n y'a fɔ cogo min na saɲɔ b'o la ka taa se keningew ma ka taa se fɛn camanw ma ayiwa minnu kɔni bɛ dunfɛnw ko fɔ k'olu bɛɛ lajɛlen kɔni ka ɲi ka kɛ ni sigidalamaw ye olu fana ye seereya kɛ olu y'a jira k'a fɔ ko bibi kɔni na a ɲinɛndan in k'a bɛ sɔn ka kɛ kunnawoloba ye sabu ka d'a kan o ɲɛ bɛ fɛn min na foro kɔnɔ k'o b'a jira k'a fɔ fɛn min kɔni dun ka fa ye k'a bɛ sabati kosɛbɛ o kumana a ma ban dɛ sabu ka d'a kan ayiwa ni sumafɛnw bɛ foro kɔnɔ n'a ma bɔ foro kɔnɔ k'a se so i k'a dɔn tɔ k'a jɛ bɛ ko la o kɔnɔ an bɛ dugawu de kɛ fɛn min kɔni ye cogo bɛɛ lajɛlen ka se ka ɲɛ min kɔni b'a to suma minnu jɛ ka ɲi foro kɔnɔ u ka se ka bɔ i k'a dɔn foro kɔnɔ ni ka se so kɔnɔ a ɲuman na o bɛɛ lajɛlen kɔni o bɛ baara tɔ dafa an ka taa Kucala la ani Segu an k'olu bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan n'i ye Segu ni Kucala lajɛ Tayiru Male y'a jira k'a fɔ ko fɛn min kɔni ye forow ye maaɲɔ foro ka taa se ɲɔ foro ni malo forow ma ko ninnu bɛɛ lajɛlen taabolo k'a ka ɲi kosɛbɛ a ye seereya caman sɔrɔ sɛnɛkɛlaw la ka seereya caman sɔrɔ sigidalamaw la hali n'o y'a sɔrɔ lakanabaliya tun bɛ yɔrɔ caman na ko fɛn min ye an ka ayiwa lakanabaaw ye ayiwa Youssou k'u y'u jɔ o jɔyɔrɔ la dɛ ɲinɛnsa min ye ko yɔrɔ caman bɛ yen u y'a lakana min b'a to sɛnɛkɛlaw bɛ se ka sɛnɛ kɛ wa ko sɛnɛkɛlaw ye sɛnɛ kɛ ko sɛnɛ k'a ka ɲi kosɛbɛ nka baara tɔ bɛɛ sabu ka d'a kan sɛnɛ ma ɲɛ cogo cogo n'a ma bɔ foro kɔnɔ k'a lase so Youssou a bɛ kɛ baara ye ale bi ko weleda min bɛ kɛ o de ye fɛn min kɔni ye an ka lakanabaaw ye u ye baara kunfɔlɔ min kɔni kɛ a sɛbɛkɔrɔ ɲɛna kosɛbɛ ko laɲini bi kɛ sa faamaw k'u hakili to fɛn bɛɛ lajɛlen kɔni na min kɔni b'a to sumaw ɲuman ka bɔ foro kɔnɔ ni k'a lase so a ko n'i y'a lajɛ kunnafoni caman fana bɛ yen minnu ye i ka dɔn weleda kɛ sabu maaw jɔrɔ bɛ tiɲɛ don i ka dɔn sɛnɛ kɔni kɛra nka lakana ma ban fɔlɔ i ka dɔn n'a ma bɔ foro kɔnɔ an k'an sinsin o kan don dɔ la Bakaricogo deli la ka nin fɔ a ko sɛnɛ ka di ko sɛnɛfɛn cɛ ka ɲi ko nka ko min farati ka bɔ a bɛɛ ye sɛnɛfɛn ɲuman
k'a bɔ foro la ka se so kɔnɔ o de ye ko laban ye. O de y'a laban ye ni tiɲɛni kɛra yan dɔrɔn i ka samiya bɛɛ goyara. O fana an bɛ dugawu kɛ Ala ka sɛnɛfɛnw ɲuman bɔ forow la ni ka o ɲuman don so kɔnɔna la dun ka fa bɛ se ka sabati an ka jamana kɔnɔna la cogo min na o fana kuma bakuruba la ka kuma in yɛrɛ kuncɛ Tayiru Malika kumana a kɔni y'a jira k'a fɔ tamasiyɛn minnu yera ɲinɛ sɛnɛkɛ ko kɔni na hali n'o y'a sɔrɔ bisibasa ne donna yɔrɔ dɔw la ko a tamasiyɛnw bɛɛ lajɛlen kɔni ka ɲi ko jigi fa bɛ i ka dɔn dun ka fa i ka dɔn k'a bɛ sɔn ka na sabu ka d'a kan fɛn minnu kɔni bɛ foro kɔnɔ bi bi in na i ka dɔn k'olu cɛ ka ɲi kosɛbɛ an bɛ dugawu de kɛ Ala ka sumaw ɲuman bɔ forow la ni k'a ɲuman don an ka jigiɲɛw kɔnɔna la Tayiru Male l'éducateur du renouveau Youssou. Éducateur du renouveau ni ale bila ne bi sɛbɛn ta Nouvelle Horizon o bi ɲɛ an dɔn anw ka nɛgɛsira ko an dɔn awa min ye tiɲɛ yɛrɛ la mpɔn dɔw bɛ yen olu a tɛ se ka ɲɛ cogo si la fo mpɔw ka lajɛ o ye aw k'a dɔn i n'a fɔ maɲina mpɔ maɲina mpɔ an dɔn min mpɔ in dɔn kosɛbɛ min maɲina dɔn kosɛbɛ n yɛrɛ yɛlɛla sanfɛ o n yɛlɛla pɔ in sanfɛ an ma jɔ mpɔ in gɛrɛ na a laban n'an min t'ole fili maɲina tubabukan na u bɛ min fɔ ko ça fait de beaux souvenirs c'est à dire que n'u ye a bɛ maa hakili jigin don dumanw na jango tɛ yɛrɛ na kan Antoine famille maɲina Bakara Jalo ka so o ka so ani i bɛ Bali Idrissa Sissoko la olu ka du o de kun ne teriw kun bɛ bɔ yen kan dɔ maɲina awɔ Kɔrɔbali baasi tɛ Antoine Matarbo bɛ yen ani Yayiba olu de kun y'an teriw ye Amadu Matarbo i b'a la ka don kununko la dɛ awɔ an ka tɛmɛ ni sɛbɛn ye Antoine min ye aw k'a dɔn maɲina awa min ye ni terrain bɛ tɛmɛ an dɔn a dɔnkili kun ka di kosɛbɛ nka maɲinakaw olu famara o dɔnkili ma min ye aw k'a dɔn jɛkaw bɛ je min ye futow bɛ je an dɔn a n'a ɲɔgɔnna caman nin kun ye fɛn yɔrɔba ye yɔrɔ min ni sari feere kun bɛ k'a la a nɔ a tun bɛ kɛ yɔrɔba tun don min ye affaire caman o tun bɛ kɛ nin yɔrɔ kofɔlen na ambiance kun ka di ni terrain bɛ na an dɔn bɛɛ lajɛlen bɛ boli ka taa gare la min ye minnu bɛ taa maa kunbɛn yalima minnu bɛ taa aw k'a dɔn feere la an dɔn awa min ye tiɲɛ yɛrɛ la nka bi n'a ka bi i ka fɛn jɔlen ko nin kɛra fiɲɛba ye nɛgɛsira maa minnu sigilen bɛ a da la i n'a fɔ aw k'a dɔn k'a daminɛ Kayiba Jabate fo ka na se aw k'a dɔn Kulukoro ma a ye gɛlɛya caman nasu ma nka min ye nin zan in na min ye maɲina bɔ ale kɔni bɛ ka labɛn jɛkulu min bɛ yen n'o ye entreprise min bɛ k'a labɛn o ye aw k'a dɔn Comafrec Société Malienne Fura Électricité aw k'a dɔn min ye tile 75 o de kɔni dira nka min ye o kɛn bɛ ka sira tigɛ sa nka k'a lajɛ min ye aw k'a dɔn kurunin 2 bɛ yen moteur bɛ minnu na olu bɛ maaw ta ni ka kɔ tigɛ n'u ye ni ka maaw ta ka segin n'u ye a kun ti dɔwɛrɛ ni yɔrɔ bɛ ka dilan min ye aw k'a dɔn ni maaw tora ka tɛmɛ a bɛ kɛ sababu ye ka tiɲɛni dɔ a yɛrɛ kofɔlen na min ye Ibrahima Mayiga n'ale i ka dɔn Sopafer o ma ɲɛmaa ye i ka dɔn awa min ye o y'a jira ko maaw bɛ k'a fɔ ko nin waati in na ko baara daminɛna kɔsa in na ko baara ma daminɛ kɔsa in na dɛ min ye mpɔn 3 o de di bɛ aw k'a dɔn k'o mpɔn dilan walasa terrain bɛ se ka taa ni ka segin kɛ nɔgɔya la cogo min sennamaw olu bɛ se ka tɛmɛ cogo min k'a sɔrɔ ani bolifɛnw k'a sɔrɔ gɛlɛya ma y'a la Antoine bisimila min ye Sopafer a kɔni a y'a jira k'a fɔ awa min ye olu kɔni danganiyalen don a ka terrain ka taa ni ka segin kɛ min ye k'a daminɛ Bamakɔ yan ka taa se Kayiba Jabate olu kɔni dara la a bɛ kɛ o bawo k'a sababu kɛ baara bɛ ka taa cogo min ko bɛ ka taa cogo min i k'a dɔn ko o y'olu limaniya o fɔli la Antoine Ibrahima awa a y'a jira k'a ma kɔni ma aw k'a dɔn mpɔ ninnu kan ka dilan wari min na a m'o dafɔ fɔlɔ nka min ye a kɔni y'a jira k'a fɔ min ye aw k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la nin nafolo k'a taara an ka jamana waganɛ de kɔnɔ min ye
ye ka baara kɛ o tuma an bɛ dugawu min kɛ min ye aw ka dɔ terrain a ka taa ni ka segin yarabi ala k'a latigɛ an k'a ye terrain min n'o tɛ hali ni kun da la an ka so kati ni terrain min tɛmɛ f'i bɛ sogo kuma dɔn DJ Gajaw a bɛ kɛ cogo di ala de a bɛ hakili jigin Pink Floyd ita groupe Pink Floyd i b'a ka don yɔrɔ minnu na bi isu i bɛ ka tariku wish you were here Antoine o la i bɛ avion mankan mɛn i bɛ kɔnɔ mankan mɛn i bɛ bateau mankan mɛn bisimila Antoine i bɛ tila i bɛ terrain mankan mɛn gɔjɔ o bɛɛ instrument mankan de awɔ Pink Floyd de kun un de ça ni a to ten kana don tariku la donc gadi sa diɲɛ kun ka di sa nin waati in na Madu Dunbiya tulo b'i la tile dun Madu Dunbiya a b'o ɲɛdɔn kosɛbɛ si Solomani si a b'o ɲɛdɔn ale bɛ Pink Floyd dɔn nka Madu Dunbiya u tun bɛ tɔgɔ dɔ f'a ma n kɔrɔkɛ don a ka yafa ma koyi Gunter Saxa woro saraka na bɔ a la Gunter Gunter Sax ne de y'o f'i ye attention m'a fɔ dɛ awɔ ayiwa ani jɔnni wɛrɛ ani jɔnni ani Jimi kɛ ala ka hinɛ tete la ani jɔnni wɛrɛ ate jakɛrɛ de Moro Siribe de bɛ Arasakundi o si solo numu kamalen b'a kɛ tuma min u ni sori kɛmɛso kɔrɔkɛ b'a ala ka hinɛ la kɔnɔ ninnu ni fɔ Seware lycée la o y'a sɔrɔ Abdourazak bɛ jɛgɛ mɔn la e de ye kuma in fɔ dɛ ma fɛn fɔ dɛ Gunter Saxa a fɔ kasi ci la n tɛ se k'a fɔ dɛ e kɔni y'a fɔ Yusu mi sɛbɛn da sɛbɛn a fa jumɛn don le tuguna n'an y'a ta i ka an bɛ taa n jɔ sɛbɛn ɲɛ 3nan na fɛn min ye Rusi jamana ani farafin jamanaw ka ɲɔgɔn kunbɛn Faransi k'a la sommet Rusi Afrique a boloda n bɛ 2023 san 2023 fɔlɔ kɛra san 2018 k'o jara kosɛbɛ ko diɲɛ bɛ ka yɛlɛma ko an ka yɛlɛma nɔfɛ Rusi jamana k'a tun bɛ cogo min fɔlɔ k'a ye yɛlɛma bolo don a taabolo la sabu ka d'a kan i b'a ye k'a fɔ Rusi jamana ani farafin jamanaw i ka dɔn siraw kun sumaya bɛ kosɛbɛ ani waati laban ninnu na fɛn min Rusi jamana kɔni ye ani farafin jamana caman dege bɛ ɲɔgɔn bolo i n'a fɔ ba Maliba a ko n'i y'a lajɛ Rusiw olu fana kɛn bɛ ka yɛlɛma bolo da u kɛn bɛ ka farikura da fɛn min kɔni ye k'u sen don i ka dɔn diɲɛ taabolo dɔw la kɛrɛnkɛrɛnnena diɲɛ fa min n'a bɛ wele ko farafina anw b'o gun ka yan i ka dɔn Rusiw k'u fana b'a la k'u sen don fɛn caman na sɔrɔ ta fan fɛ lakana ta fan fɛ a ko n'i y'a lajɛ fɛn min Rusi jamana ye u nana fɛɛrɛ dɔ sigi sen kan san damadɔ o fana Rusi jamana an ka farafin jamanaw wele an ka sigi ka kuma an ka jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ nafasɔrɔ siraw ye fɛn jumɛnw ye an bɛ se ka ɲɔgɔn dɛmɛ baara jumɛnw na ɲɛtaw bɛ sabati cogo di k'o de kɛra a ko n'i y'a lajɛ ni sa wulila bɛɛ lajɛlen bolo b'i kun na n'i ye Mali ta k'a lajɛ Asimi Goyita n'o bɛ jamana ɲɛmaa ko fɔ bi na i b'a ye k'a fɔ ale ni Rusilakaw ka maa ɲɛmaa Vladimir Putin i k'a dɔn u ye téléphone na kuma kɛ téléphone na kuma min kɔnɔna la ko jigisigi kuma caman bɔra a kɔnɔ fɛn min ɲɔgɔn dɛmɛ kumaw ye i k'a dɔn ani taaɲɛ kumaw olu caman olu bɔra a kɔnɔna la Rusi jamana ani farafin jamanaw ka ɲɔgɔn bɛ min n'a bolo da bɛ san 2023 ko nin bɛna k'a tako 2nan ye dɔ bɛ i fɔ k'a dɔn fɔlɔ o kɛra san 2018 u ka dugu dɔ bɛ yen ko Sochi a kɛra o yɔrɔ in na o kɛra sababu ye fɛn min ye farafin jamana caman i ka dɔn sɔrɔ siraw ani fɛn min ɲɛtaa siraw ye nin Rusila u k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ni ka tɛgɛ nɔ bila sɛbɛn caman kɛ Rusi jamana fana a kɛn bɛ ka farikura da sabu ka d'a ka dɛmɛ a kɛn bɛ k'o ta bi na ka farafin jamana k'o caman sɛgɛrɛ n'i y'a lajɛ fɔlɔfɔlɔ fɛn min ye i k'a dɔn ayiwa Occident maaw n'o bɛ Europe jamanaw ni Amérique ninnu ko fɔ i b'a ye k'a fɔ olu ni farafin jamanaw de tɛgɛ tun bɛ ɲɔgɔn bolo kabini l'indépendance waatiw a ka fɔ k'a bila nin waati na ko nka diɲɛ bɛɛ bolo min ka bi na e ko farafin jamana caman de ka yɛlɛma bolo kɛ k'i ɲɛsin Rusilamaw wa a ko n'i y'a lajɛ Siniwa jamana fana bɛ o cogo kelen na nka ni Rusiw ka nin ɲɔgɔn bɛ in da k'a lajɛ ko nin bɛna kɛ sababu ye tako 2nan min n'o kun bɔlen don k'a bɛna kɛ sababu ye farafin jamana caman k'i tɛgɛ di Rusilakaw ma n'i ye Mali ta k'a lajɛ ko Mali kɔni tɛgɛ bɛ Rusila bolo ka ban i ka dɔn sira caman na k'o kɔrɔ fana tɛ k'u tɛgɛ bɔ bɛ i k'a dɔn jamana kɔrɔ ninnu bolo dɛ ko nka fɛn min kɔni jamana bɛɛ lajɛlen ka nafa ye min ye i ka nafa ye min ye i b'o de kɛ i ni jamana min bɛ se ka jɛ ka baara kɛ n'i ka nafa b'o la o jamana ka nafa b'o la k'o kɛli o bɛ k'i ma wajibi ye a ko n'i y'a ta k'a lajɛ nazara ko ma ko coopération an k'an dɛgɛ di ɲɔgɔn ma ka ɲɔgɔn dɛmɛ k'a b'o baara ko fɔ a ko nka danfara min bɛ Rusiw ni jamana tɔw ni ɲɔgɔn cɛ nazara ko ma ko conditionnalité
rusu t'u ka dɛmɛ den fɛn wɛrɛ la quoi Yusu k'a fɔ Yusu ne bɛ n'i dɛmɛ nga o t'olu fɛ yen wa o t'u da don i ka jamana ko rusu ta ɲɛ min ye ɲɔgɔn dɛmɛ kɔni ka fɛn d'i ma walima k'a fɔ ko min dɛmɛ nga f'i ka nin kɛ walima nga f'i ka nin bila k'o tɛ rusu jamana na k'o de bɛ ka ko in ja o de kɛlen don k'anw ni gente française bila ɲɔgɔn na ni ayiwa fɛn min ye rusu jamana ye i b'a ye k'a fɔ ayiwa u kɔni ka baara taabolo an'u ka hakilina an'u ka politiki bɛ boli sira minnu fɛ k'a ni ayiwa jamana minnu n'u bɛ wele faransikan la ko occidentaux an'olu tɛ kelen ye n'a bɛ Europe gun ko fɔ ka taa se l'Amérique gun ninnu ma k'olu tɛ kelen ye a ko bi na diɲɛ a ɲaaminen don diɲɛ taabolo yɛlɛman bɛ sabu ka d'a ka kuma ni kuma diɲɛ tɛ to bolo kelen kan a ko diɲɛ bɛ dabolo min ka bi fɛn min kɔni jamana bɛɛ lajɛlen bɛ k'i yɛrɛ ɲini wa bɛɛ lajɛlen ka nafa sɔrɔ sira bɛ sira min fɛ ko bɛɛ lajɛlen de bɛ taa o fɛ a ko jamanaw fana ka yɛrɛma hɔrɔnya b'u bolo i ni jamana min bɛ se k'a tɛgɛ di ɲɔgɔn ma i ka dɔn i ka taa o nɔfɛ k'o tɛ se kɛ kojugu ye dɛ o fana Rusi jamana ani farafin jamana u ka ɲɔgɔn bɛ min bolo daminɛ san 2023 k'a bɛna kɛ jigisigiba ye sabu sigi kɛmɛ ka fɛn min kɔnɔ o de ye k'a fɔ Rusilakaw ani ayiwa farafin jamanaw k'u bɛna baara caman bolo da ɲɔgɔn fɛ n'i ye lakana ta k'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ ayiwa Rusi ye jamana belebeleba ye fɛn min kɔni ye lakana minɛnw ye lakana baara a n'a kalan ayiwa ko farafin jamana caman bɛ se k'i ɲɛsin Rusilakaw ma dɛ o fana tɛmɛnen kɔfɛ dɔnniya bolo sira caman bɛ yen sɔrɔ bolo caman bɛ yen Rusi jamana mɔgɔw k'u b'olu sɛbɛkɔrɔ dɔn fɛn min ye farafin jamanaw ye ko bibi in na caman kɔni kɛmɛ k'i munumunu k'i ɲɛsin Rusilama min kɔni b'a to dɛmɛ ani dɛmɛ ani nɔgɔya bɛ se ka kɛ u ye cogo min na wa ko Rusilakaw k'u bɛ sɔn nɔgɔya de kɛ u ka baara la kojugu ka k'u nɔgɔya mɔgɔw bolo o tɛmɛnen kɔfɛ a ko an ka Algérie ta k'a lajɛ a ko hali ni Algérie lajɛ bibi in na i b'a ye k'a fɔ Algérie ni Rusilakaw tɛgɛ bɛ ɲɔgɔn bolo kosɛbɛ jango lakana baaraw ani lakana fɛɛrɛw n'a minɛnw na i b'a ye k'a fɔ fana Rusilakaw wa fɛn min ye juruko fana ye o t'u ni maa cɛ hali n'u ye juru don i la i b'a ye k'a fɔ jamana caman bɛ yen u y'a fara juru caman kɔ k'a sɔrɔ nka ma don a kuma na fasirikɛba ale y'a kɔni y'a jira k'a fɔ ko bibi in na fɛn min Rusi jamana ni farafin jamanaw ka ɲɔgɔn bɛ min natɔ filɛ nin ye k'a bɛna kɛ ko ɲuman belebeleba ye wa ko Mali yɛrɛ bɛ danga min na bibi in na i b'a ye k'a fɔ ko Mali ni Rusi jamana kɔni ko an daan bɛ ɲɛ kosɛbɛ i k'a dɔn an ka baaraw la a kɛmɛ k'i bolo ɲɛsin o a ko fɛn min ye misaliya la par exemple o tɛ misaliya ye wa a ko fɛn min ye Faransi ni l'Amérique ye olu ka jamanaw taabolo an'u ni jamana tɔw ni ɲɔgɔn cɛ i ka dɔn k'o bisi n'o dekun ka bon ka tɛmɛ Rusilakaw ta kan a tɔ kɛmɛ to a fɔ ye fasirikɛba ye mun fɔ kuma laban na a ko n'i y'a ta k'a lajɛ fɛn min Rusilakaw ye olu ka politiki taabolo ani u ka mara taabolo ani fɛn min ye u ni jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ o taabolo ko nɔgɔyaba de bɛ o la jamanaw bɛɛ lajɛlen ka hɛrɛ kama nin mun ye sɛbɛn ye an y'a salo ka bɔ le tuguna na Yusu le tuguna an dɔn n'i y'ale bila an bɛ taa jɔ a la an bɛ taa jɔ a fiyɛ la ko tɛ sɛlɛ malidenw ma tɔgɔ tɛ sɛlɛ yan o karikari Boubacar Traoré wala karikari ninnu ye dɔnkililaw ye kabako dɔnkilidalaw bɛ yen dɔnkilidalaw bɛ yen dɔnkilidalaw bɛ yen n'i y'a fɔ sa mɔgɔw b'a fɔ ko ayiwa basi a bɛ bɛn dɔnkilidalaw bɛ yen a bɛ faamu an kana an da don bɛɛ la Yusu an bɔlen kɔ sugu la an bɛ limanaw bɛɛ lajɛlen fo min kɔni ye hali bi don kɛyɔrɔ sɛbɛn an b'a kan fɛn min ye Renouveau TV ka se Renouveau FM ma min ye arajo kɛmɛ caman fana tulukala sirilen don anw na minnu b'an ka kuma kɔni ta an ka laseliw ta k'a yari an ka foli b'u bɛɛ lajɛlen ye i ka dɔn dan tɛ foli min na n'a ma ɲɛ ko an bɔra jɔ a fiyɛ la ka na n'a ma ɲɛ ko fifalani y'an fifa n'a ma ɲɛ ko an ye tenni foro n'a ma ɲɛ ko an ye jisumani foro i k'a dɔn an bɛ sɛbɛnw da sɛbɛn le tuguna ne b'ale ta i k'a dɔn ayiwa sɛbɛnnikɛ jɛkulu farala ɲɔgɔn kan ko ma ko la rédaction ni ka fasiri kɛ fɛn min ye grève ye baara bila i k'a dɔn point G dɔgɔtɔrɔso la ko a ma sira sɔrɔ dɛ fɛn min ye lapasatɔ dɔ bolofara dɔ bɛ yen n'o ye syndicat bolofara ye olu kɔni ye laɲini kɛ ko bɛɛ lajɛlen ka baara kɔni bila fɛn min ye tarata ye octobre kalo tile 17 2022 in na ko bɛɛ lajɛlen kɔni ka baara bila nka a bɛ i n'a fɔ ko in yɛrɛ nege tɛ baarakɛlaw la o sabu ka d'a ka baarakɛlaw kɔni y'a jira k'a fɔ fɛn min ye ko dɔ kɛra grève ba in na sa olu bɛ tɛmɛ n'u ka baara ye k'a bɛ i n'a fɔ nin baara bila in k'a ma sira sɔrɔ fasiriba ka fɔ la
a ko n'i ye ko in da k'a lajɛ fɛn min kɔni ye kuma kɔni bɔra ka bin k'u ka taa grève la nka baarakɛyɔrɔ fanba olu kɔni y'a jira k'a fɔ olu bɛ tɛmɛ n'u ka baara ye ayiwa fasirikɛbaa ye mun fɔ k'olu yɛrɛ wulila ka se ni ka maa dɔ ɲininka u kɛlen k'o ɲininka o y'a jira k'a fɔ ko dɔwɛrɛ tɛ fɛn min ye kuma ni sanga bɛɛ lajɛlen ka na baara kɔni bisi basa ko baarabila kɔni ye hakɛ ɲini ye tiɲɛ don baarabila fana i k'a dɔn a bɛ kɛ danganiya dɔw kɔnɔ nka kuma ni sanga bɛɛ lajɛlen jango dɔgɔtɔrɔso la ka bisi basa don baara la o fana k'olu to ko la k'olu bɛ tɛmɛ n'u ka baara ye a ye misaliya dɔ di ko waati tɛmɛna i k'a dɔn Gabriel Touré kelen na ko n'a ɲɔgɔnnaw de tun bɛ kɛ yen nɔ o fana point bi na a baarakɛla maa caman kɔni y'a jira k'a fɔ de olu sen tɛ grève ko in na olu bɛ tɛmɛ n'u ka baara ye fasirikɛbaa ye mun fɔ a ko n'i y'a ta k'a lajɛ maa minnu kɔni y'a ɲini k'u bɛ baarabila kɛ ko tile kelen tɛmɛnen u yɛrɛ nana jateminɛ kɛ k'a ye k'a fɔ anw ye kuma min fɔ maaw ye maaw ma tugu a nɔfɛ o kɛra sababu ye wula selen u ye ɲɔgɔn fara ɲɔgɔn kan ka taa réunion mankanni kɛ ka taa ɲɔgɔn ye mankanni kɛ k'a jateminɛ k'a lajɛ tile fɔlɔ ye k'a kɛra cogo di u y'a ye k'a fɔ maa si ma kala don ɲin na ka kɛ ni ko in ye a bɛ i n'a fɔ u sɔrɔla ka papier wuli i ka dɔn ko suspendre le mot d'ordre de grève u y'a wuli ka bɔ yen wulili in dɔwɛrɛ tɛ ko dɔwɛrɛ tɛ ko jama de ma tugu nɔfɛ maa si ma kala don i ɲin na ka kɛ n'a ye maa damadɔni dama i k'a dɔn k'o kɔni o kɛra gɛlɛyaba ye ko fɛn min kɔni nin ko in ye k'a gɛlɛyara sabu ka d'a kan n'i y'a mɛn ko 100% ko baarakɛla bɛɛ lajɛlen tɛmɛna n'i ka baara ye maa damadɔni dama i k'a dɔn k'olu taara u den kɛrɛfɛ k'u bɛ maa tɔw yuguba ko ka se ka baara kɔni bila ko fɛn min ye k'a ko ma sira sɔrɔ fiyewu o fana fɛn min kɔni ye maa minnu gɛn bɛ ka nin grève in boloda n'o ye baarabila in ye o fana ko baarakɛlaw ye jaabi min d'u ma k'u ye jaabi in faamu kosɛbɛ fɛn min kɔni ye u ka grève ko k'u y'a ko dulon fɔlɔ ko doni de dɔwɛrɛ ye dɛ maaw de ma tugu nɔfɛ sabu ko dɔ kɛra ko in na tenza fo kana bila bi la i b'a ye k'a fɔ ko grève ko kuma kɔni k'a kuma ma fɔ fɛn min kɔni kalo tile 17 ayiwa min kun fɔra point G k'a ma bɔ sabu baarakɛlaw ko yusu k'olu bɛ tɛmɛ ni baara ye ko dɔ kɛra sa nin kun ye sɛbɛn ye an y'a salo ka bɔ le tuguna syndicat dɔw kɛ bɛ ka jamana baarakɛyɔrɔ dɔw bɛ yen minnu yɛrɛ kologiri ye k'olu kɛ tulonkɛyɔrɔ ye bisimila tulonkɛyɔrɔ tɛ sɛbɛkɛyɔrɔ de an ka taa fɛ hakɛ ɲini a bɛ sariya kɔnɔ nka kun de ka k'a la kun ɲɛnama ka k'a la bisimila n'o kɛra bɛɛ bɛ taa a bɛ ɲɛ nka ni n y'an da kɛ kun ne yɛrɛ kelen ka n dɛrɛ walima filenin galama ma ci ɲɔgɔn na an bɛ taa grève la a dɔn na a tɛ ɲɛ dɛ bisimila o tuma an bɛ dɔgɔtɔrɔso maaw fo an dɔn na min ye avant projet min filɛ nin n'o bɛ an ka jamana constitution kura ko fɔ CSDM olu kɔni y'a jira k'a fɔ maa minnu bɛ yen ni k'a dɔn bugunatigɛ fila b'u la n'o ye jamana fila nationalité ne ko nationalité in dɛ n ye maliden ye n ye jamana wɛrɛ maa ye a sɛbɛn fila bɛɛ b'i bolo fila bɛɛ b'i bolo Antoine ni o k'a dɔn olu k'olu bɔ u b'a fɔ cogo di ko binationaux binationaux a nanzarakan kuma ka ca binationaux Antoine bisimila min ye k'a dɔn k'olu tɛna ka bɔ jamana ɲɛmaa nɔfɛ ko sariya sɛbɛn na a jaralen bɛ k'a fɔ ko n'o b'i bolo e kɔni tɛ se k'i ka bɔ jamana ɲɛmaa nɔfɛ o min kɛra i k'a dɔn CSDM ni a ma ɲɛmaa ye Aidara ye ale kɔni y'a jira k'a fɔ ni wale min filɛ nin min ye olu ma jɛ n'a ye cogo si la k'a sababu kɛ mun ye min ye k'a dɔn maliden min bɛ yen n'i y'a mɛn u bɛ kɔfɛ a dɔw bɛ u b'a kɛ walasa u bɛ se ka jigin yɔrɔ sɔrɔ cogo min na kɔfɛla la min ye u lajanɲɛ tɛ u b'a kɛ ni sira dɔ de ye n'a fɔra k'a dɔn ko k'olu ɲin bɔ a la min ye CSM ye ani article min bɛ yen n'o ye 46 ye u y'a jira k'a fɔ diaspora malien k'olu bɔ min ye k'a dɔn jamana ɲɛmaa ɲini na i k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la ko olu ma jɛ n'a ye cogo si la bi min ye k'a dɔn misali la a ko min ye tiɲɛ yɛrɛ la ko dɔw kɔni bɛ yen min ye k'a dɔn olu b'a kɛ de walasa u bɛ se ka sigiyɔrɔ sɔrɔ cogo min walasa gɛlɛya ka n'u sɔrɔ o jamanaw la nka u tɛ se k'u bɔ malidenya la cogo si la i tɛ mɔ jamana ɲɛmaa ɲini na a ma s'o la o banna Antoine ni min filɛ nin CSDM ale kɔni y'a jira ani article 97 min bɛ yen n'o bɛ tali kɛ k'a dɔn min ye k'a lajɛ maliden min bɛ yen n'o bɛ kɔfɛ k'a dɔn n'olu bɛ don au conseil de la nation na an dɔn k'a dɔn ko maa minnu bɛ yen n'olu ye k'a dɔn guloki ɲini maa minnu bɛ yen n'olu ye baaraba kɛ jamana ye k'u to kɔfɛ k'olu kɔni bɛ se ka sugandi ka don a la o min filɛ nin k'a dɔn CSDM ale y'a jira k'a fɔ o la u k'a
lajɛ u k'a kɛ ni kalafili ye ni maa min garijɛgɛ bonyana la min ye o bɛ se ka ta ka k'a ye cogo min na min ye aw k'a dɔn ko bɛɛ lajɛlen b'a dɔn maliden ka awa tunkarankeya ko bɛ mali yɛrɛ sigicogo de la koyi o bɛ mali taabolo la CSM kɔni y'a jira k'a fɔ min ye aw ka da awa waleya dɔw bɛ yen olu ma jɛn n'a ye bi u ma jɛn n'a ye sini n'o tɛ ANR o kɔni y'a jira min ye député kalafili min filɛ nin maliden minnu bɛna bɛ kɔfɛ olu ɲɛ bɛ se ka ye o la cogo min na o tuma aw k'a dɔn Mamadu Serifu y'a jira k'a fɔ o bɛɛ lajɛlen fɔra n'a fɔra ko nin ka taa ye sɛbɛn kɔnɔ ta bi olu kɔni ma jɛn n'a ye bi u ma jɛn n'a ye sini ayiwa ala k'an kunna ja amina ni sɛbɛn Seydou Jara ni ale ka fasiri an y'a bɔ indicateur kɔnɔ Seydou Jara an n'a fɔ ka indicateur sɛbɛnnikɛla bɛɛ lajɛlen fo dantɛ foli min na sɛbɛn yɛrɛ jumɛn ye fɔlɔ leliti tɛ de leliti ne b'ale ta leliti kɔnɔna la min ye i ka dɔn an ka ta cakɛda la cakɛda min n'a bɛ wele ko CMSS Caisse Malienne Sécurité Sociale a ma ɲɛma Isaka Kɔnɛ i ka dɔn ko jɔnjɔn dara ka d'a ma k'a sababuya kɛ k'a ye baara ɲuman kɛ ko ni maa ye baara ɲuman kɛ i ka dɔn i kan ka wale ɲuman dɔn ko nin ye wale ɲuman dɔn kɛnɛ ye fɛn min ye CMSS a ma ɲɛma fɛn min Isaka Kɔnɛ ye ayiwa jɛkulu dɔ bɛ yen an ko ma ko Organisation des Jeunes Patrons OJEP i ka dɔn olu ka fɛɛrɛbolo dɔ bɛ yen n'a bɛ sumani kɛ an ka ma ko baromètre i ka dɔn Cheikh Umaru Sumano a n'a ka cɛdenw k'olu ye jateminɛ kɛ min kɔni Isaka Kɔnɛ ye ko ka jɔnjɔn ta k'a d'a ma k'a jira k'a fɔ ayiwa jamana ɲɛmɔgɔ y'a bila baara min na k'a bɛ ka baara in kɛ i ka dɔn ka kɛ ni nimisi wasa ye fasiri kaba ye mun fɔ a ko n'i y'a ta k'a lajɛ fɛn min kɔni ye baara ɲuman ye n'i y'a kɛ a tɛ dogo fiyewu CMSS a ma ɲɛma Isaka Kɔnɛ baromètre kɔni i ka dɔn olu ye jateminɛ kɛ k'a lajɛ fɛn min ye cadre jolen don cadre min don i ka dɔn a bɛ se a ka baara la kosɛbɛ o fana u y'a sugandi ni ka jɔnjɔn da ni k'o di a ma min kɔni b'a to de k'a jija a ka baaraw la hali bi a ko fɛn min ye dɔɔni a tɛ tɔ to ko la fɛn min ye CMSS a ma ɲɛma kɔrɔ n'a bɛ Madame Jeminatu Sangare ko fɔ bi bi in na ale yɛrɛ ye kɛnɛya minisiri ye ale bɔlen yen nɔ i ka dɔn Isaka Kɔnɛ de nana i ka dɔn a y'i sen da o sen da nɔ na baara bɛ ka sabati cogo min ko ɲɛtaw b'a la ka sabati o kɔni kɛra sababu ye ni ka jɔnjɔn in da k'a d'a ma a ko jɔnjɔn nin fana nin fɔra dɔwɛrɛ kɔ koyi sabu ka d'a ka jɔnjɔn belebele dɔ fana bɛ yen ko chevalier de l'ordre national o taara k'o di Isaka Kɔnɛ ma 22 septembre senfɛ ko nin bɛɛ lajɛlen kɔni bɛ baara ɲɛdɔ de ko fɔ sabu chevalier de l'ordre national i ka dɔn jamana ɲɛmɔgɔ de b'o ta k'o d'i ma ka kɛɲɛ n'i ka cɛsiri ani i ka baara ye faso ye olu kana o ta in fara a kan k'a bɛ kɛ sababu ye i ka dɔn ni ka maa tɔw jija baara la kosɛbɛ a ko n'i y'a lajɛ fɛn min CMSS yɛrɛ ye a baarakɛlaw i ka dɔn u cɛsiri bɛ kosɛbɛ u ka ɲɛmaa fana sɛbɛkɔrɔ cɛsiri bɛ n'o ye Isaka Kɔnɛ ye tuma min na i ka dɔn ni jɔnjɔn in dara ka d'a ma a yɛrɛ nisɔndiyara kosɛbɛ a nisɔndiyara nka a ko jɔnjɔn min dilen filɛ ale ma nin ye i ka dɔn ko ale kelen tɛ dɛ n'a dana ale kelen ma baarakɛyɔrɔ tɛ taa maa nin kelen tɛ se foyi la ni jama ma jɛ ka baara kɛ baara ko a tɛ ɲɛ ko jɔnjɔn in ye CMSS baarakɛlaw bɛɛ lajɛlen de ta ye ale ni maa minnu bɛ baara kɛ sufara tile kan i k'a dɔn ale n'olu bɛɛ lajɛlen jɛmɛ nin na olu de ta don cɛw ni muso minnu cɛsirilen bɛ su fara tile kan ka se ka baara ɲuman kɛ faso bɛ taa ɲɛ cogo min na CMSS a baara bɛ taa ɲɛ cogo min na o fana k'a bɛ jɔnjɔn in fana ta k'a di a ka baarakɛɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen ma sabu ka d'a kan ko ale ta tɛ Yusu k'olu de ta don fasirikɛ b'a mun fɔ ale bi a y'a jira k'a fɔ ko fɛn min kɔni ye ale bɛ wele da kɛ ale bi o fana bɛɛ lajɛlen kɔni k'i cɛsiri faso baara i k'a dɔn i b'a kɛ i k'a dɔn n'i ka waati banna i bɛ taa o fana i b'a la waati min na ko bɛɛ lajɛlen k'i cɛsiri min kɔni b'a to de i k'a dɔn jamana ɲɛmaaw olu kɔni bɛ se ka nisɔndiya i kɔrɔ cogo min na baromètre fɛn min ye Organisation des Jeunes Patrons OJEP i k'a dɔn olu kɔni ye ne ta k'a d'a ma Isaka Kɔnɛ ma k'a jira k'a fɔ k'a ye baara min kɛ k'a ka ɲi Isaka Kɔnɛ CMSS i k'a dɔn o maa ɲɛmaa don Caisse Malienne Sécurité Sociale nin kun ye sɛbɛn ye Fatumata Macamu Kɔnɛ ani Mulayi Hayidara i ka dɔn olu jɛra ka sɛbɛn fasiri ye an y'a salo ka bɔ leliti kɔnɔna na eliti n'i y'ale bila an dɔn ne bɛ indépendant ta o bɛ ɲɛ min ye i bɛ Madame Vichère dɔn wa n b'a dɔn o ye jɔnni n denmuso don o ye jɔnni ayi olu tɛ kelen ye a ye kelenw tɛ n filila de n filila voilà c'est pour que n kana ɲagami kun n filila sa min b'a wele ko Madame Vichère hakili ye jɔn ye n filila de min b'a wele ko Madame ayi a bɛ kɔnɔ ko Maramu Kɔnɛ de ko don ne bɛna min ta o ye Maramu Kɔnɛ de nka min bɛ k'i yɛrɛ kɛ Madame Vichère ayiwa an y'o ba den dɔw bɛ fɔ kala tɛ kuma min na an kan t'o ma dɛ n denmuso ye Maramu Kɔnɛ ye an kan bɛ awa maa min bɛ ka kɛlɛ kɛ min ye jamanadenw bɛ lafiya Maramu Kɔnɛ o ye Mariamu Kɔnɛ ni ɲinɛ n'o k'a fɔ Christelle Christelle fɔlɔ an tun bɛ tɔgɔ dɔ f'a ma
ay kun do fɔla n b'a fɔ ko cristal jalani nga o ti fɔ bile dɛ a fana buda a kɛra cristal belebeleba ye sisan nka ale tɛ fo ka taa diɲɛ wuli a tɛ kɛ sare ka an min bɔ o tuma n ka taa fɛ min kɔni bisimila a tɛ min bɔ bisimila koro kɛ koro n gasi t'i la i tɛ koro dɔn n b'a dɔn ko min kɔni n b'a dɔn fo ka taa diɲɛ wuli a tɛ min bɔ bisimila gorobinɛya la ayiwa an dɔn maa min bɛ kɛlɛ la min ye latigɛ bɛ nɔgɔya an bolo cogo min da dumuni fɛnw ani maa magoya fɛnw olu bɛ se ka nɔgɔya cogo min na front populaire contre la vie chère n'o tɛ o ni madame vie chère tɛ kelen dɛ min taara ka gato kuma ninnu bɛɛ lajɛlen bɔ ma ɲɔgɔn fɛ o a n'a ka ɲɛgɛnw n'a sibilaw bɛɛ sigira tɛmɛni sɛbɛ ye n ka dɔw ma dɛ bisimila an dɔn min ye aw ka dɔn maramugɔnɛ ale y'a jira k'a fɔ min ye aw ka dɔn tiɲɛ yɛrɛ la k'a lajɛ aw ka dɔn mali angɛrɛ ko kɛra cogo min ɲɛfɔli ka kɛ angɛrɛ a ma labɔli kɔ min ye front populaire contre la vie chère maramugɔnɛ a n'a ka maaw kɔni ye barodalatigi kɛ ni ka kuma kɛ sɛbɛn ka taa a di journaliste ma min ye indépendant min ye aw ka dɔn Musa Bilali Siribe ale kumanen do min ye aw ka dɔn jateminɛ min kɛra angɛrɛ i ka dɔn a ma labɔli kɛ angɛrɛ ma labɔli kɛ min ye kilogaramu 50 an dɔn aw ka dɔn 7000 dɔw yɛrɛ fana bɛ olu bɛ dɔw di 900 an dɔn aw ka dɔn tiɲɛ yɛrɛ la k'a sɔrɔ aw min ye an ka jamana ye min angɛrɛ tun bɛ sɔngɔ min na nka min ye a ko hali n'o kɛra min ye a kuma aw ka dɔn maaw bɛ min fɔ k'a fɔ a gɛlɛya bɛɛ lajɛlen ye aw ka dɔn ko Ukraine ale ni Russie la olu ka mankan de nana ni aw ka dɔn angɛrɛ gɛlɛyali bɛɛ lajɛlen ye nka min ye aw waati dɔ kɛra jamana kɔni tun bɛ subvention dɔ kɛ nka an dɔn aw ka dɔn maa dɔw bɛ a ko kalifara minnu na minnu k'u jɔ ni angɛrɛ a dili walasa an ka kɔɔri sɛnɛnaw ani ɲɔ sɛnɛnaw olu bɛ se ka angɛrɛ sɔrɔ cogo min ka sɔrɔ gɛlɛya ma k'a la walasa an ka samiya bɛ ɲɛ cogo min hali n'o y'a sɔrɔ awa sanji nana nka min ye aw ka dɔn dugukolo n'a ma nafa n'a a balofɛnw ma k'a la an nɔ a laban e ko awa suranbiye tɛna dugu jɛ an bolo de min ye aw ka dɔn Christelle Mariam Gone i ka dɔn ale kɔni ɲɛfɔli kɛ k'a fɔ aw maa minnu bɛ min ye aw ka dɔn n'olu taara ni nin sira jugu ye min aw ka dɔn aw min ka ko k'a gɛlɛya ni ka siraw ɲagami an ka sɛnɛkɛlaw bolo min aw ka dɔn an ka fanga tigilamaaw bi olu k'a lajɛ ka sɛgɛsɛgɛli kɛ n'o ye enquête ye maa maa bɛ yen n'olu de ye bisibasa don ko la yalima ko ma tɛmɛ sira ɲuman fɛ an t'a dɔn k'u bɛɛ lajɛlen wele bɔgɔ jeninnen kan. Musa Bilali Siribe ni ale ka fasiri ye. Ayiwa Musa Bilali Siribe an b'a fɔ ka waleɲuman dɔn i k'a dɔn o fana bɛ sɔn ka dansigi bi don kibaruw la ni Ala sɔnna a ma sini e ni Moribo Sanɔgɔ a bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan nka yan'an ka bɔ an y'a fɔ cogo min na an bɛ foli kurakuraya ka